jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔni sigi la kunnafoni minnu b'an bolo o bakurubaw filɛ wasadenw ka kalafili masurunya in na Seydou Oumar Traoré n'a bɛ wele ko kunnafoni dila Seydou ale kɔni senfa ni ka Bɛlɛdugu sɛgɛrɛ kunungo février kalo tile 23 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka faba kɔnɔ maa caman de bɛ dekun kɛnɛyasow la yanni mago ka don u la dɔgɔtɔrɔw fɛ maliden caman ye u dama kasi a ko la an bɛna o fɛnɛ da aw tulo kan ni ne an ka bi kunnafoni bakurubaw ye an bɛna caman fara minnu kan k'o lasaw ma su in na sɔɔni an bɛna walawalalikanw ye sɔgɔlen no an na ni waati na aw bɛɛ danse i n'a fɔ kunnafoni bakurubaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na wasaden kalafili masurunya in na Seydou Oumar Traoré kunnafoni dila don ni bɛɛ b'a wele ko journaliste Seydou ale kɔni y'i senfa ni ka Bɛlɛdugu sɛgɛrɛ kunungo février kalo tile 23 a kun tun ye ka jɛmɔgɔw jira a somɔgɔw la ni ka duwawu ɲini u fɛ sabula cɛbɔ dɔ don wasadenw ka kalafili la an ka ɲɛmada Amadou El Konare ale ni Fadima Sidibe ka jasɔrɔlenw fɛ ni maa min ɲinɛna i jujɔn kɔ i labanko bi gwan i kamana ka kɛ ni o ntalen ye Seydou Oumar Traoré journaliste Seydou ale min ye cɛbɔ ye wasaden kalafili la Kati mara cogoya la ɲina a y'a kanu ka wuli ka se a bangebaaw ma Bɛlɛdugu mara kɔnɔna la ka taa ka cɛbɔya bonya ta ni k'a da u kɔrɔ ka duwawu belebele ɲini u fɛ ani bilasirali waasa baara in bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye cogo min na o de hukumu kɔnɔ a ye nin taama kofɔta in boloda taama min kɔnɔna la ani maa minnu jɛmɛ ka kɛ gafe kelen kan n'o ye alliance maaw ye ka t'olu fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen yira a somaw la nin taama in kunba jɔnjɔn kun bɛ tali kɛ o de la diɲɛ ko ko n'i b'a kɛ f'i k'a kɛ i ka barika ɲini a la i ka taa mɔgɔkɔrɔbaw bonya don a la Kati ye ne wolodugu mɔdugu de ye kɛrɛnkɛrɛnyana Bɛlɛdugu donc Bɛlɛdugu dugu minnu bɛ yen ni olu bɛ ne dɔn n'o ye n ka sokɔnɔna ye a ka kan sani candidature in ka cɛrin diɲɛ bɛ ka mɛn n ka taa fɔlɔ ka taa bonya ɲini olu fɛ parce que diɲɛ ko o ko n'i b'a ta i b'a ta ni barika ye n'i ma ta ni barika ye a ti kɛ ko ɲɛnama ye n'i dun bɛ barika ɲini i tɛ tunga mina ta ka taa barika ɲini barika bɛ bɔ so de o de kama n wulila ka n kun da n ka so kan ni candidat ɲɔgɔn tɔ u bɛɛ farala kan an mɔgɔ 7 an donna Bɛlɛdugu kɔnɔ bi an ye min ye Bɛlɛdugu kɔnɔ o y'an jigi sigi kosɛbɛ u kɛlen kɔ ka Bɛlɛdugu kafow salo journaliste Seydou yɛrɛ a bɛ ɲɛfɔli k'an ye bi an bɛɛ wasalen don an ye fɛn min ye campagne ma dayɛlɛ fɔlɔ mais an taara bonya min da u kɔrɔ bonya da in senfɛ u ye kɔmasegin min f'an ye o b'an hakili sigi mais misali dɔ dɔrɔn di an y'a daminɛ Kalifabugu commune kɔnɔ Kalifabugu commune kɔnɔ ne ye n ka denmisɛnniya fanba dɔ kɛ parce que n ka second cycle n'o ye duguma kalan kuncɛli kalanw ye ne y'o kɛ Kalifabugu yenkaw ye min fɔ jogo la ani n ka kɛta la ani n ka hakilinaw la u ka ɲɛtaa kan ne hakili la o ma dogo mɔgɔ la dugutigi minnu bɛ Kalifabugu commune kɔnɔ dugu 12 a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye k'a jira k'a fɔ n ka candidature jara u ye o bɛ senkɔrɔma don don o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an bɔra Kalifabugu an taara Jɛdugu Torodo Jɛdugu Torodo ye dugu 17 de ye a dugu 17 a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn na ka kɛ cɛ kelen ye wa u kelen bɛ ka maa kelen ni sugandi ka bila u ɲɛfɛ u b'o wele ko jamanatigi jamanatigi ye ci min fɔ o de ye k'a fɔ Jɛdugu bɛɛ bɛ anw kɔ nin ko in na Jɛdugu dugu 17 an bɛɛ tun bɛ bɛɛ ye kuma ta u ye foli min kɛ an ye bonya min da o kan nin ye parce que nin man ca u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ olu bi tugu ne na pas parce que n bɛ promesse t'aw ye parce que n ye min kɛ ka tɛmɛ n yɛrɛ ye min ye jogo la danbe la ani u ladonni ani u kɛli la kelen na u y'o fɔ ne ɲɛna donc o ye ne jigi sigi kosɛbɛ parce que mɔgɔ n'i bɛ denmisɛnniya la n'i b'i ka maninfinya la i fɛmɔgɔw de bɛ se k'i juger k'a fɔ n'i ye mɔgɔ ɲɛnama ye n'i tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye bi occasion dira ne fɛmɔgɔw ma k'a fɔ ni ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye n ka sigida la n tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ala barika la u ye kuma min fɔ bɛɛ lajɛlen kɛra seere ye u y'a jira k'a fɔ n'u ye ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye n'u ye mɔgɔ ye ne nɔfɛ u bi tugu la hakilinaba jɔnjɔn jumɛn ye Seydou Oumar Traoré bila ka wasaden kalafili ɲini Kati mara cogoya la ani ni laɲiniw sabatira a bɛna wulikajɔ ni soni sigi fɛn jumɛnw kan yiriwa nasira kan a bɛ ɲɛfɔli k'an ye olu fana kan an tɛ layidu ta k'a fɔ an bɛ pont dilan an bɛ dɔgɔtɔrɔso dilan o tɛ député ka baara ye
mais an ka baara ye ka gouvernement bila sira kan ani ka kɛwale kɛ min b'a to sigida minnu n'olu b'an sugandi ani Mali sigida den bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ Mali fanga na cogo min na. Donc an y'o kuma min f'u ye, o kuma diyara u ye kosɛbɛ, ani an ye denmisɛnninw dɛmɛni min kɛ k'u bila balontan sira kan. An b'o deuxième édition na an ye o coup d'envoi di ani ka balontan minɛn dɔw di denmisɛnninw ma, o fana diyara olu ye. Donc denmisɛnninw fana y'a jira k'a fɔ u ɲɛ bɛ mɔgɔ min na Kati cercle la n'a bɛ se ka na ni développement ye an ka kɔnɔ na n'o ye Bɛlɛdugu ye, o ye ne ye. Ne fana dara mɔgɔ minnu na k'a fɔ u ka zone na u bɛ se ka baara kɛ n'o ye Kati marabolo tɔw ye, olu bɛɛ bɛ da u la u bɛ tugu o kɔ. Donc o ye jigisigiba ye an ye min sɔrɔ an ka taama in senfɛ ni marabolo ninnu kɔnɔna na. N bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, n'i ye Mali yɛrɛ démocratie ta k'a lajɛ a turula a kunjugu de kan. Parce que démocratie nana de an ye kɛlɛ kɛ depuis indépendance fo ka se dictature ma k'a fɔ mɔgɔ damadɔw de bɛ ka Mali wari dun, fantanw sen t'a la, u ka nafa ka dɔgɔ. Donc an ka fɛn bɛɛ kɛ démocratie kana an ka maire sigi an ka députéw sigi min bɛ se k'a to bɛɛ ka nafa dɔ sɔrɔ. Mais fɛn turula a kunjugu kan, ko in turula a kunjugu kan. Député minnu mana ta i b'a sɔrɔ u bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka kɛ majorité ou ka kɛ opposition ye, u bɛ groupe dɔ de ka nafa n'u ka intérêt défend, u bɛ ɲinɛ peuple kɔ. Or député dun ka baara ye ka sariya ta ka bilasirali kɛ nafolo minnu bi don jamana ɲɛtaa la ka dantigɛli ko la ka tila ka na o kurumankɔ fɔ u cibaw ye. Donc ni député m'u ka rôle jouer ka ɲɛ, fanga baarabagaw tɛ fanga baara ka ɲɛ parce que député groupe minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka u bolo biri olu da la k'olu kɛ u nagakɔrɔma ye, ni bolowuli daminɛna i b'a ye o bolowuliba de bɛ caya. Donc minnu bɛ tiɲɛ kan olu ka kuma bi bi. Donc wagati dɔ sera an ka assemblée dɔ sɔrɔ min bɛ hami jamanadenw na, min bɛ jamanadenw ka kow ɲɛnabɔ ni tiɲɛ fɔli ye jamana marabaaw ye, min bɛ se k'a to sɛgɛnba min b'an ka jamanadenw ka dɔ ka bɔ la, min bɛ se k'a to fɛnɛ lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ dɔ ka bɔ la parce que a fanba nɔ ye fantanya ye. Denmisɛnnin caman bɛ yen bi marifa b'u bolo kojugukɛ la, i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen sɛgɛn de b'u la ani cogoya de t'u bolo min b'a to u ka musakaw bɛ se ka ta cogo min na. Donc o caman bɛ yen o bɛ don djihadisme baara ani kojugu la jamana contrôle la. Donc n'an ye jamana la baara ka nafolo latigɛ i b'a fɔ députéw yɛrɛ bɛ bɛn a kan cogo min ni k'a kɛ sariya ye, k'o ka exécuter a cogo la, députéw ka ɲininkali k'a kɛ cogo ɲuman na. Je pense que denmisɛn caman bɛ minnu bɛ gɛlɛya la olu sen bɛ bɔ gɛlɛya la, fɛn caman bɛ o bɛ nɔgɔya. O bɛ cogo min kalanko gɛlɛya bɛ ten, denmisɛnw ka baarako gɛlɛya bɛ ten, musow ka ɲɛtaa gɛlɛya bɛ ten. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ journaliste Seydou n'a ka délégation donna dugu o dugu ni kafo o kafo la k'a daminɛ Kalifabugu kafo, Jɛdugu Torodo, Nciba, Daban, a bɛɛ lajɛlen maabakɔrɔw ye bonya in minɛ ni karama ye wa ka dugawu belebeleba kɛ k'a jira k'a fɔ u n'u seko n'u dɔmɔyira kɛ waasa ka journaliste Seydou ani a jɛɲɔgɔnw ka ni alliance liste in kɔ a kɔrɔ don waasa u bɛ se ka wasaden kalafili ale sɔrɔ cogo min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni farikolo ɲɛnajɛ baara dɔw kun donni ye min dolan fɔlɔ yɛrɛ tila Seydou Umaru Tarawele n'a jɛw fɛ Daban ntolantan kɛnɛ kan, o min yɛrɛ kɛnɛ kan u ye ntolantan finiw ani ntolantan maɲɔgɔlɔn caman di yen dugudenw ma. Sisan kɔni an bɛ don kɛnɛya ale gafeba kɔnɔna na. An bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka faba kɔnɔ maa caman de bɛ degun kɛnɛyasow la yanni dɔgɔtɔrɔw ka u mago don u la. O hukumu de kɔnɔna na maliden caman ye u dama kasi. Aminata Daɲɔn ale ni Umaru Tarawele ka kuma galama la. An ka cɛ an k'o lajɛ. Kɛnɛyasow ye banabaatɔw jigisɛmɛyɔrɔw ye. U bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ yɔrɔ minnu na u ka kɛnɛya sinsinko ɲuman kan. Nka an y'a ye k'a fɔ maa caman ka taa ni ka segin kɔnɔna na u bɛ degun ni gɛlɛya caman de sɔrɔ a la. Gouvernement dɔgɔtɔrɔso ninnu mɔgɔw bɛ taa nɔgɔya min kama vraiment n'i taara a bɛ kɛ o gɛlɛya de ye. Bon privé dun mɔgɔ caman ka taa privé la a se tɛ mɔgɔ caman. Bon hali kɔsan na ne yɛrɛ taara Kalabankɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la ne yɛrɛ ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la. Le fait que olu bɛ yen nɔ gouvernement de kan ka furakɛli kɛ mais tant que ni wari yɛrɛ t'i kun yɛrɛ o t'i intéressé i la. État ka dɔgɔtɔrɔso ninnu vraiment gɛlɛya caman bɛ mɔgɔw kan a dɔgɔtɔrɔso ninnu na. Ne yɛrɛ ye caman kɛ n ye pɔnze kɛ n ye odonto kɛ odonto stomatologie n ye odonto fana kɛ. N kun bɛ taa ni ka cɛkɔrɔba ye souvent kuma caman. Bon gɛlɛya caman bɛ mɔgɔw kan hali ka taga dama docteur dama k'i accueillir ka ɲa i b'a gɛlɛya sɔrɔ
i mago bɛ docteur minnu na t'a sɔrɔ i b'u ɲininka u b'a dɔn k'i mago bɛ min na mais k'u kɔnɔnajɛya i ye k'i lakɛ ka ɲɛ pour que n'i ka docteur ka se ka ɲɔgɔn ye a k'i ka visite kɛ ka ɲɛ i t'a sɔrɔ bɛɛ ka gɛlɛn u ma ka mɔgɔ wɛrɛ accueillir en un mot ka mɔgɔ wɛrɛ accueillir ka ɲɛ a ma nɔgɔn docteur ma u tɛ sɔn ka kɛ de wa a t'a kɛ de wa je sais pas vraiment. dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya ne bɛ dɔ dɔn a la parce que moi j'ai perdu ma mère il y a 8 mois a ye ponse kɛ a ye Gabriel Touré kɛ bon vraiment an ye gɛlɛya sɔrɔ a fila bɛɛ la par exemple n'i taara i b'a sɔrɔ dayɔrɔ tɛ yen saliw falen don o si tɛ problème ye n'i ma wari yɛrɛ bɔ dɔgɔtɔrɔ t'u occupé i ka patient na tant que i ma wari bɔ u t'u occupé i ka malade la o yɛrɛ de y'a gɛlɛnmanma yɔrɔ ye quoi. dɔgɔtɔrɔso la bɛɛ ni i taabolo don dɔw ta kun ye dɔgɔtɔrɔya ye dɔw ta ye yadaleya ni jamanaya ye n'i taara n'i bɛnna mɔgɔ ɲuman ma olu b'i ɲɛ mais n'i ma bɛn mɔgɔ ɲuman ma dɔw b'i kɛ cogo sugu dɔ dɔgɔtɔrɔso la i den filanw dɔw bɛ kumakan jugu bɛɛ f'i ye mais i taara mun nɔfɛ i b'a kun ka da o kan dɔgɔtɔrɔya ye fɛn min n'i taara anw minnu ye tintɔw ni fɛnw ye a kan ka anw de nɛgɛ i y'a ye adamadenya sira fɛ mais mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ baara la mɔgɔ ɲuman b'a la mɔgɔ jugu b'a la i y'a ye. dɔgɔtɔrɔsoba ninnu n bɛ se ka fɛn fɔ min ka dɔɔni ye Kacamali dɔgɔtɔrɔso ye ne den kɔni ka césarienne ye nɔ u ko ko dɔgɔtɔrɔ ka césarienne ye fu ye an kɔni ma fuya yɔrɔ ye parce que ne ka den taara dɔgɔtɔrɔso la Tina tellement que a sɛgɛnna a cɛ ye ne wele fajirida fɛ k'u bɛ dɔgɔtɔrɔso la ko a fɔra ko tin gɛlɛyara bon ne taara an sira ka tile fa o dugusɛjɛ sufɛ ka se 2 heures enfant ma u ko sa ko den ka bɔ ko ka kɛ opération ne fana m'a bila daga gɛlɛn ne ko n'o de b'a lafiya k'u ka k'u ye donc opération kɔni an donna salle kɔnɔ mais an ye wari bɔ dɛ hali gazi min bɛ kɛ ka muso lakirin an y'a gazi sɔngɔ sara ne ni n burankɛ an ma hɛrɛ tagama k'a don hali 3 heures an yɛrɛ nana u nana ka na den di jiginniso kɔnɔna na an ye den ɲini ka na den sɔrɔ yen nɔ sisan docteur ye ordonnance dɔ d'anw ma a ko ne ye den di ne ma ne ye den minɛ an taara fura san a ye ordonnance nin minɛ fura in minɛ an ye fura d'a ma a ye fura minɛ ka don n'a ye jiginniso kɔnɔ ka den d'aw ma ne ko o tuma fura min minɛra ka don jiginniso kɔnɔ den dun dira anw ma n ko o tuma fura in kɛra cogo di ne ma kunnafoni sɔrɔ a la walahi an ye wari bɔ k'a fɔ ko fu kɔni don jiginni na opération na ne ma d'a la. maa dɔw ka fɔ la kilinikiw tali nafa ka bon ka tɛmɛ jamana ka kɛnɛyasow kan ka da u ka kunbɛnli ni banabaatɔ ladon kɛcogo ɲuman kan. kabini médical ni clinique ninnu i bɛ taa sɔrɔ ni se b'i yɛrɛ lafiya bɛ clinique ninnu na ni e ta ye parce que i bɛ taa sɔrɔ hali olu bɛ hakilisigi mun d'i ma n'i tagara o dama fɛnɛ banabaatɔ ka hakilisigi sɔrɔ o yɛrɛ dama ye lafiya ye banabaatɔ n'a somɔgɔw ma quoi i bɛ taa sɔrɔ bana bɛ état dɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ clinique b'i la accueil ka ɲɛ u b'i hakili sigi n'i sera o yɛrɛ dama o fura ye fɔlɔ mais i ta ka dɔgɔtɔrɔso nin na k'a fɔ k'i ka taga k'i ka accueil ka ɲɛ ne m'a ye. ka da nin gɛlɛya ninnu bɛɛ kan jamana kɔnɔden caman ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma walasa dan bɛ se ka kari ni wale cɛjugu minnu bɛ kɛ kɛnɛyasow la olu la. n'u sera ka solution yɛrɛ ɲini yan muso minnu bɛ yen nɔ parce que an musow bɛ taa musow b'an bolo n'u taara u ka lajɛli ninnu na musow ka se ka sɔrɔ mun bɛ musow lajɛ quoi bon ni cɛw fana taara cɛw ka sɔrɔ mun bɛ cɛw lajɛ parce que muso minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ cɛ minnu bɛ yen n'u bɛ musow lajɛ u se ka muso yɔrɔ dɔw lajɛ n'a tɛ bɛn quoi an ka diinɛ la a tɛ bɛn bon hali an fɛ yen laada la a man ka kɛ cɛ wɛrɛ man kan k'i ɲɛ da fɔ muso yɔrɔ wɛrɛ kan. ɲɛmɔgɔw gɛlɛya ninnu u b'a kalama mais ne yɛrɛ bolo u tɛ ka k'u kunkanko ye quoi parce que n bɛ émission caman lajɛ mɔgɔ caman bɛ kuma dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya kan a ma daminɛ bi mais ne bolo ɲɛmɔgɔw tɛ ka k'u kunkanko ye quoi sinon u bɛ fura sɔrɔ a la u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la. an bɛ dugawu don kɛ ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma. Nin kunnafoni de bɛ an nata diɲɛ seleke 4 kibaruyaw la Idrissa Badimi ale ye mun sɔrɔ o ko la an ka ɲɛmada o fɛ. an bɛ bi kɔkana kibaraw daminɛ togokaw fɛ an b'aw ladɔnya k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili min kɛra sibiri tɛmɛnen a jaabi kunfɔlɔw bɔra kunun seni maaw fɛ n'olu yɛrɛ ɲɛsinnen don kalafili ɲɛnabɔli ma togo jamana kan an b'aw ladɔnya k'a fɔ jaabi kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa Fɔriɲa Sinbe k'a wulila k'a jɔ ni saraba ye n'o ye 100 sigi la 72 ni murumuru 36 k'a y'o de sɔrɔ ko don nataw la ni nin jaabi sinsinna kalafili ɲɛnabɔbaw fɛ n'o ye senu ye ko nin bɛna kɛ Fɔriɲa Sinbe ka fanga tako 4nan ye
kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa Laginɛ Konakiri an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga tigilamaw ni fanga sinɛmatɔ maaw bɛ ka funteni ɲɔgɔn kɔrɔ ne ka kɛɲɛ ni kalafili min bolo dalen don Laginɛ jamana kan kari nata marisi kalo tile fɔlɔ n'o ye u ka wasaden kalafili fo ka taa se u ka sariya sunba yɛlɛmali kalafili ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga sinɛmatɔ maaw bɛ ka bagabagali ta ni ka maaw sɛgɛrɛ k'u na fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa kalafili in bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na ka kɛɲɛ ni nin fɔɲɔgɔnkɔ kumaw ye FMI ni Banque Mondiale y'u ka baarakɛtaw jɔ Laginɛ faaba kɔnɔ n'o ye Konakiri ye. Kunnafoniw kɔnɔna na an b'an kunda Moritani kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ G5 Sahel jamana 5 minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye tako 7nan baaraw daminɛna. Kunun février kalo tile 23 Nouakchott Moritani faaba la. U ka nin ɲɔgɔn ye kun ye walasa ka jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye tako 6nan baara ɲɛbilaw kɛ min bolo dalen don tarata nata. Jamana ɲɛmaaw ka nin ɲɔgɔn ye bɛna tali kɛ G5 Sahel jamana 5 ka yiriwa sira fo ka taa se lakana siraw ma ani fo ka taa se fɛɛrɛ minnu sigira sen kan san 2019 jatigɛwale kɛbaaw kɛlɛli la fo ka taa se olu fɛsɛfɛsɛli ma ani ka san 2020 baara kuraw boloda. Farikolo ɲɛnajɛ ko bunankun kan ORTM mɔgɔw ka farikolo ɲɛnajɛ tako sabanan ale kɔni kɛra jumadon février kalo tile 21 Kangaba mara kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ koromokarila ni tolanci ye min ye sabari ale ni kotontala maaw kunkari ɲɔgɔn na. Ɲɛnajɛ in bɛɛ kɛra tɛgɛkaw ka balontan terrain sanfɛ wa a denfaya tun talen bɛ ni k'a di Jara Konate ma n'ale ORTM maaw ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye. Tolanci in bannen kɔfɛ maa damadama sɔnna ni k'u hakilina di a ko la. Fadima Siribe ale ni Amadu El Konare olu tun bɛ NFTV maaw tɔgɔ la. An ye bɛn kɛnɛ le kan nin balon wɛrɛ min bi i bɛ tɛgɛ dɔ bi kɛ ban kɛ jama ni dɔ yan tan don dɔ tɛmɛli bila fɔ ne ko radio Mali bɛ se ka na ne y'a tɛrɛn yan an ma ko tiɲɛ t'a rɔ an bɛ balon ta don min dɔ Yamudi 72 ni bi tɛ olu tɛgɛ radio kelen pe radio fila ni bi tɛ ne kan ne taala an ka fɔ dɔ bi an ka nin o laɲini ba de mais dɔgɔtɔrɔ tɛ Jara o bɛɛ bɔlen yɛrɛ dɔ n'o tɛ ne na balon ta don min ni bi tɛ a balon ta cogo ale tɛ kelen tan olu an tɛ télé la an ɲɛ tɛ fo la an tun b'a kɛ tɔgɔ de ma mais bi ta l'olu ɲa la mais ni ma sa i ma ban dɔ mais hali bi wulu an ka ni b'an ka ɲɛta le di fila fo tɛ na balonko ni an dɛmɛ la pewu an bɛ ORTM lamɛn surtout émission farikoloɲɛnajɛ ORTM n'a a bɛ kɛ bamanankan na an b'o lamɛn kosɛbɛ o lamɛnli de kama an ye lettre ci Jara ma k'a yira la vraiment ka d'an ye an ka kubu da a tɔgɔ la donc o de sababu la an y'a lettre ci a ma dɔrɔn a y'an jaabi donc o de nana an ni Jara donni ye ɲɔgɔn na à travers l'ORTM an bɛ welekan min na se Jara ma o de ye ani journaliste fɛn fɛn bɛ ORTM na ani téléso wɛrɛw la u k'u laja halisa bɛɛ k'i hakili to Kaba dɔ Kaba district ye district kuranin ye denmisɛnnin don bon an fɛn fɛn filɛ nin an t'a ɲalɔn kosɛbɛ donc maintenant i k'i hakili to an dɔ baara waabolo ɲuman na an siya fɔlɔ engagé ɲɔgɔn fɛ mais siya wɛrɛ a bɛ bɛn bi ta kɔni bilala 0-0 la an kɔni an zera tiɲɛ ka fisa an zera mais bi de an ma se k'a don quoi mais siya wɛrɛ kɔni an bɛ gagné vraiment an ka foli bɛ an kanubagaw ye effectivement minnu bɔra Bamakɔ ka na vraiment an b'aw fo quoi vraiment match ɲɛna parce que i mana mɛn an bɛ balon ta an ka courage sɔrɔ aw minnu bɛ k'an dɛmɛ an b'aw de fo aw de ye fobaga ye vraiment aw ni cɛ aw ni baraji bi wale min filɛ nin b'a jira k'a fɔ ko an ka yɛrɛmarakafo kɔnɔ an ka togodaw la tiɲɛ na an bɛ ka kunnafoni minnu di a bɛ ka nafa ɲɛ u ye da la foli dɔrɔn tɛ a kɛwale b'o jira nin y'a san sabanan ye u bɛ nin kɛ nin ye datigɛli kɛnɛ ye ne kɔni bɛ mun fɔ Mali togodala tɔnw ye balontan tɔnw ye k'a fɔ min bɛ se ka kɛ Bamakɔ o kelen bɛ se ka kɛ togodaw la bɛɛ kɛ k'i yɛrɛ ye an b'o de fɔ bɛɛ na bɛɛ kɛ sɔn i yɛrɛ ye bɛɛ k'i ka ɲɛmɔgɔ bonya bɛɛ k'i ka dugutigi bonya bɛɛ k'i ka tɔn ɲɛmɔgɔ bonya bɛɛ k'i ni min fɔra i ɲɛna i k'o waleya bonya kɔnɔ ne dan dɔn n'o kɛra ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye ni ne sɔrɔla ni ka kɛ aw ɲɛw garisɛgɛ ye aw ka jabaranin mandi baarakɛla bɛɛ ka bolili ɲɔgɔnma kɔnɔna la ni ala sɔnna ma sini ni waati kelen na an bɛna kunnafoni wɛrɛw labɛn ka bila aw ɲɛ ala ka su hɛrɛ